tɔgɔlen no Peace FM na donc kibaruya mun mana k'an bolo bi an ben'o sarada an n'u cɛ Ala ka an bɛɛ sababa ma yarabi Ala k'an bɛɛ sababa ma yarabi ka foli k'a di lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo bɛɛ maa o maa sɔgɔlen b'an na sɔgɔmada in na awɔ bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma siga t'o la bi kɔni jamana in a bɛ dangu mun kan a ma se maa k'a fɔ maa ye siga t'o la danaya a tɛ yen bɛn a tɛ yen awɔ an bɛ dugawu de kɛ masaba in Ala ka o di an ma yarabi tu kalo min jɔlen filɛ nin marisi kalo a Mali la a bɛ maa caman siran kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen n'u bɛ fanga la ni marisi jɔra caman ja bɛ tigɛ dɛ awɔ suna bɛ tigɛ ka bɔ caman ɲɛ la a bɛ maa hakili jigiya a kɔni ko filɛ nin 22 mars 26 mars a ko ka ca dɛ mais o date ma surunya fɔlɔ marisi kɔni don o kɔni an bɛ dugawu de kɛ Ala ka an bɔ a bɔda ɲuman fɛ yarabi to jamana bɛ lahala mun na bi an kana ɲɔgɔn ye kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don siga t'o la a waɲa man ɲi Ala ka jamana kisi a waɲa man ɲi dɛ a man ɲi n'a man ɲi an bɛ dugawu de kɛ wa an se dugawu ye awɔ ani kunnafoni min b'an bolo k'a di jamana kɔnɔdenw ma o de ye anw se ye wa an b'o kɛ tiɲɛ ani tilennenya ani laadiriya o kɔnɔna la siga t'o la an bɛ Ala deli jamana in denw awɔ Ala ka tiɲɛ jira an na ka tila k'a baarali awɔ k'o lalɔgɔya an ma o don nɔ tiɲɛ mana ye kuma dɔ la ani ni dungɔ olu tɛ kelen ye o tɛ kelen o tɛ kelen dɛ wala ni dungɔ o kɛli ka nɔgɔn ni tiɲɛ ye o la ni Ala y'a jira i la i b'i tila ka masaba in deli awɔ tiɲɛ ye a ka baarali a k'o fana nɔgɔya i ma siga t'o la o tɛ o don an bɛ foli di kanubaga bɛɛ ma maa o maa sɔgɔlen b'an na sɔgɔmaden in na k'u bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma awɔ an ma maa bɔ maa la fɛn fɛn sɔgɔlen don an na k'u bɛɛ ni sɔgɔma an t'a kɛ ten o don an ka taa dara fan fɛ Cheikh n'an taara ni kibaruya ye ba ye k'a fɔ février kalo tile 25 ka taa se tile 26 ma a bɛ fɔ Banmanjikulu ma ko groupe soutien à l'islam et aux musulmans GSIM tɛ o don n'ale fɔra a bɛ maa hakili jigin jɔn na cɛba in awɔ fo Yadi Agali Yada o tɛ o don nin Yadi Agali kofɔlen mun filɛ nin ye i ba ye k'a fɔ binni mun kɛra an ka finitigiw kan Bajangara ko maa nɔ tɛ cɛ tɛ muso tɛ ko GSIM maaw don awɔ k'u y'a revendiquer i b'a ye k'a fɔ ni Banmanjikulu ninnu u kɔni nana moto la k'u kunda an ka finitigiw kan a kɛra su wagati dɔw la i b'a ye k'a fɔ u kɔni ɲɛsin an ka finitigiw ma wagati min na mugufɛn minnu b'u bolo o kɔni o kiruni u y'olu daminɛ sa n'a ma ye k'a fɔ k'olu kɔni kiruni daminɛna an ka finitigi minnu bɛ yen u kɔni u jɔ u jɔyɔrɔ la n'a ma ye k'a fɔ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kɛlɛ kɔni a kuntagala a janyana kosɛbɛ kɛlɛ n'a ma ye k'a kuntagala janyana maa hakili bɛ jigin mun na o de ye renfort ye renfort yala a nana a wagati la a ma na a wagati la wa a na kɛ kibaruyaw la k'a fɔ renfort min kɔni n'o kun kan ka na c'est que o ma na joona n'a ma ɲɛ k'o mana joona kɛlɛ kɔni kuntagala taar'i jɔ heure 2 a n'a kunkanfɛn na o heure 2 n'a kunkanfɛn kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ an ka finitigi kɔni maa 9 o kɔni taɲana an bɛ dugawu de kɛ Ala k'u dayɔrɔ k'a sumaya yarabi Ala k'u fara seedusiw kan yarabi maa 9 tuguni i b'a ye k'a fɔ k'olu kɔni joginnen don olu kɔni bɛ bila yɔrɔ la bi bi in na ka kɛ ni kibaruyaw ye an bɛ dugawu de kɛ Ala ka lafiya ka a d'u ma yarabi ka tɔɔrɔ ka dɔgɔya yarabi Ala ka jamana hakili t'u la o tɛ o don n'an taara ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ ni Banmandiya wale n'a ma ɲɛ ko GSIM maaw kɔni u ye nin kɛ u bɛ fɛ k'a jira k'a fɔ kuma min n'a bɛ sen na Banmandiya a kɛlɛli mun fɔra n'a bɛ sen na bi diɲɛ seleke 4 tɔnba mun b'anw fɛ yan n'an k'o ma MINUSMA siga t'o la fo ka taa se barikani ma o don k'u b'a jira u la k'a fɔ halisa k'u bɛ nin na u bɛ nin na dɛ u
tɛ nina ka ɲɛsin dɔwɛrɛ ma hakilina minnu b'olu la k'o cari olu b'o hakilina kelenw kan k'a ɲini finitigi minnu bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ n'o ye Faransi n'a nɔfɛ jamaw ye k'olu k'u ka kosow n'u ka kasow k'a kuru ka bɔ Mali kɔnɔ ka jamana k'a kɛ diinɛ jamana ye k'o de olu Amina ko ye Sɛki Sidibe halisa u delila ka dogo de ne yala ko u bɔra o kan sa o ma bɔ kan ne komi an ka maaw ko an n'u ka sigi ka kuma ni sigi ka kuma kɛra u na bɔ o kan sa dɛ ka jamana to layikiya la min ma bɛn min ma o ka taa n'o ye a banna bɛɛ k'i ta kɛ ka sɔrɔ si ma don si gasi la ne kɔni bolo dugu kɔni n'a taara ten o y'a tacogo ɲanama ye u ka dɔ in bila ka eta kɛ eta islamique ye a ma nɔgɔ Seki bɛ k'a fɔ u kɔni kɛlen ka ni banbandiya wale in kɛ u kɔni u y'a ɲɛfɔ siraw fɛ kunnafonidi siraw u y'a ɲɛfɔ kan fila la hali n'an da tɛna se o kanw ma sabula olu bɛɛ bɛna ni amalgamu ye siga t'o la o tɛ o don bɛɛ k'a fɔ u kɔni nana pick-up 3 maramafɛnjugu dalen bɛ a sanfɛ ani ko mitraille 14-5 o tɛ o don Masidi bɛ ninnu dɔn ale ye kati kɛ assaut et des munitions, des fusils d'assaut et des munitions. Caman de kun bɛ ninnu bolo i b'a ye k'a fɔ u kɔni u kunda an ka finitigiw kan maa 5 o kɔni bɔnɛna Bamajo olu fan fɛ an bɛ dugawu de kɛ ya Rabbi Ala ka lakana Ala k'a sabati Ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ Ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ dɛ k'an ka wolomasiri tabagaw Ala k'u lakana o tɛ awɔ kibaruya kɔni a man di fo ka taa fɔ a man di n'a ma ɲɛ ko jamana a bɛ sɔrɔsiw bolo k'a fɔ ko renfort ko bɛ bila retard la a fɔra ko Asimi dun nana avion kura dɔ sɔrɔ la avion commentaire kɛra yan dɛ k'aw di min fɛ avion ko ninnu kɔni ne ko est-ce que a bɛɛ tɛ tɔgɔ ye wa an kɔni an b'u tɔgɔ de mɛn dɔrɔn mais k'a fɔ ko nin ye avion dɔ ka succès kɛlen nin avion dɔ ka kerunin kɛlen ka an nimisi wasa ma deli k'o mɛn u b'a fɔ dɛ u bɛ to k'a fɔ ko avion dɔ ye baara dɔw kɛ mais an t'a ye o ayiwa an kɔni an tulo bɛ filenfala la dɔrɔn mais certitude tɛ foyi sinon vice-président chargé des questions de défense et de sécurité k'a ka jɔ a jɔyɔrɔ la k'a ka jɔ a jɔyɔrɔ la dɛ sinon ni barikani kɔni y'a ka kɛruninw kɛ olu b'o jaw bɔ k'o commentaire baw kɛ k'o yira maaw la populisme b'olu ta la o bɛɛ fana bɛ jugu siran o b'a la o b'olu ta la o bɛɛ bɛ jugu siran n'a gana olu dara k'a ye yan bila olu bɛ taa kɛrunin dɔ kɛ k'a fɔ an ye nin kɛ an ye nin kɛ olu ta o ye dɛ ne b'olu ta bila o minɛn kɔnɔ hali n'a sɔrɔ o bɛ dɔ kɛ dɛ nka o bɛɛ belebele fana bɛ yen o b'olu la dɛ k'i pan ko kunna n'i ka maaya siga t'o la k'a fɔ sɔrɔsiw ye fanga y'u yɛrɛ bolo u yɛrɛ de b'a kɛcogo dɔn sisan n tɛ politikimaw ye dɛ nin ye finitigiw yɛrɛ siga t'o la renfort ye k'a mana a na kuma la an y'a gan laji Burama tile la yan a kɛra dɛ jamana ko in na ni mun kɛra o fɔ o de y'i ta ye o de y'an kunnafonidi la o de y'an ta ye o don ne bɛ deli k'a fɔ yan n'i ye mun kɛ n'a ka ɲi an b'o de fɔ ni mun man ɲi an tɛ se k'a fɔ k'o ka ɲi dɛ o don o tɛ o don an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a ɲɛ ka di an n'u ma siga t'o la Ala k'a ɲɛ ya Rabbi jamana in n ye kuma min fɔ toujours o de koyi ka tiɲɛ jira an na k'a baarali k'o la nɔgɔya an ma k'o nɔgɔya an ma awɔ non tiɲɛ in dɔnnen don an ka taa Dara. CNT Conseil national de la transition ko plénière k'a bɛ yen sɔgɔmada in na tuguni a bɛ yen dɛ
a bɛɛ sɔgɔmada in na nɛgɛ kanɲɛ 9 wagati ko maa minnu kɔni bɛ yen n'olu yamaralen n'u ka don sa olu dɔrɔn de bɛ don n'olu kɔni donna i b'a ye k'a fɔ ka kɛɲɛ ni lahawta bana min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi covid 19 o baaraw ko olu respecter kama a bɛ ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka masigi don maa minnu yamaralen don donni na maa min ma yamaruya a tɛ ɲini e fɛ dɛ mais i bɛ se k'a don ka t'i ka ci la. I b'i jɔ da la o la. I b'i jɔ da la o la. Tabarikala. Session extraordinaire en cours, une séance plénière se tiendra ce lundi 1er mars 2021. Non, extraordinaire do. Modibo Sidibé, chevalier de l'ordre national, secrétaire général. Ale de y'a bulonna bila. Tabarikala. Sente. Sheikh n'an taara ɲɛfɛ Kayiba Jabate Kayiba i b'a ye k'a fɔ k'u kɔni ye pɔn filanan k'a sɔrɔ koyi n'a ma ɲɛ k'a tun bɛ fɔ Kayi donda kelen bɔda kelen e k'o kuma in ma ban wa terrain yɛrɛ bɛ senna bilen yan tabarikala terrain bɛ yan terrain terrain ma wuli fɔlɔ a ma wuli ayi a kuma kɔni bɛ sen na cheminot olu sigilen don k'a kɔnɔ Mali dɔ taara i photo ta ni terrain yan ko u bɛ sira la ka na nin tigi bɛ balo la halisa foyi ma fɔ le ridicule ne tue plus dans ce pays il y a longtemps o tigi bɛ balo la terrain hali sini est-ce a tigi dɔnnen don ne tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ n dɔw tɔgɔ fɔli dugu jɛ bali ka sɔrɔ i ma fɛn yɛrɛ sɔrɔ a man ɲi i yɛrɛ kun ma quoi a man ɲi dɛ a man ɲi ama photo kun ye montage o la i y'a ye cogo min na ne yɛrɛ y'a ye ten ni photo kɔni don kumakan tɛ bɔ photo kɔrɔ dɛ kumakan bɔ photo kɔrɔ ou bien a taara don terrain kɔnɔ Inde ka ja dɔw ta tɛ Sud-Afrique don an kɔrɔ yan ka n'o monter anw fɛ yan ko yan don ale a ma monter yan dɛ donna terrain kɔnɔ k'a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la ko terrain kɔni a bɛna sɔrɔ k'a bɛ sira la ka na hali sini ɲɛ bɛ terrain na ka boli yan responsable kun don responsable don dɛ i b'a ye k'a fɔ Kayi u ye pɔn kura min sɔrɔ o Kayi pɔn filanan a kɔni a musaka bɔra Mali budget national la n'a taara jɔ CFA wari miliyɔn 58 o kɔni de donna baara kofɔlen in na Kayi nin kɔni bɛ a tɔw walankata sa k'a bila an kɛrɛfɛ dugu la i n'a fɔ Dakari o pɔri a b'o taali a n'o seginni a b'o nɔgɔya kosɛbɛ a b'o nɔgɔya dɛ a b'o kɛ o la Kayi n'i ko donda kelen ani bɔda kelen o kun ye kun ye dɛ sabula pɔn kɔrɔ in o kun sɛgɛnnen don dɔɔnin o kun sɛgɛnnen don o kun sɛgɛnnen don wa embouteillage ka ca ni kɔni nin bɛ kɛ fiɲɛbɔda ye Kayikaw ma ka dugu fan fila rive gauche rive droite o ɲɔgɔnna dɔw bɛ yen ko olu bila ɲɔgɔn na a lafiya ka bon a ka ɲi dɛ pɔn in ka ɲi kosɛbɛ n'i y'a lajɛ dɔw la tiɲɛ la a baara a ɲɛna an bɛ dugawu de kɛ sa Mali sira ko a gɛlɛya ye min ye ni sira dilanna kɛ suivi mun kan ka k'a la o de tɛ k'a la donc ni yɔrɔ mun tiɲɛna o bɛ to ten o bɛ to ten k'a sɔrɔ a musaka bɛ yen dɛ kabini sira bɛ dilan don min na a contrat bɛ di maa min ma a b'i bolo dɛ a entretien b'i bolo mais ayi biɲɛkala ɲinina sen dalen biɲɛkala kan o ye man di dɛ o tɛ ye Mutari Wane a kɔni ye foli ani tanu kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin nin baara kofɔlen ma hali n'a y'a sɔrɔ baara in kɔni daminɛna Laji Burama ale ka wagatiw la komi jamana a bɛ fɔ cogo min na l'administration est une continuité siga t'o la o tɛ o don o de kɔni baaraw kɛra sa i b'a ye k'a fɔ Kayiba Jabate u kɔni u tɔgɔla pɔn a filanan u y'o sɔrɔ Mali ani Dakari pɔri a b'o sɔrɔli a b'o teliya a b'o nɔgɔya nka a
ka ɲini pɔn sɔrɔla cogo min na terrain a ka wuli ten siga t'o la o bɛ diya an ye terrain n'a wulila ale ka ɲi dɛ terrain ka ɲi kojugu dɔnniba fɔ a to ten dɔnnibataw ale dɔrɔn de bɛ se k'o ɲa Sheikh an famana cɛ dɔ ma dɛ professeur Clément Danbele professeur PCC professeur Clément Danbele a kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mali komu yurugu dungu juguya marako juguya n'o de bɛ an bolo yan k'o kɛ an taabolo ye Union européenne FMI Banque mondiale i bɛ baɲumankɛ tɔn o tɔn dɔn o mana fɛn o fɛn di k'a bɛ taa fu la ten a bɛ taa jiwo ten fu wa k'a bɛ taa jiwo fɛ ten sabula jamana in ko maa dɔw bɛ yan nɔ baara wɛrɛ t'olu la dungu juguya ŋanamu yurugu ka wali nafolo k'a du u sen kɔrɔ an'u bolo kɔrɔ hali u sunɔgɔbagatɔ u b'a a dun k'o bɛ jamana min kɔnɔ ko mɔgɔw b'i sigi k'a fɔ ko financement k'a bɛ se k'o jamana bɔ dingɛ kɔnɔ wa o tɛ se a ka nin kuma ye tan ye dɛ siga tɛ nin na professeur Clément mɔgɔ kun famana ma dɛ PCC mɔgɔw kun famana ma dɛ a mankan kun sumara dɛ tɔw b'a fɔ cogo di ko le silence n'est pas c'est un oubli ala Clément ma ɲinɛ dɛ a bɛ yan n terikɛ don dɛ ne yàrá ko a y'a bolo jigin sa tiɲɛ kɛlɛ in tɔ kɛra komi a ganna ka gan a boli kun cayara bɔlɔlɔw kan kosɛbɛ a yɛrɛ kun kɛra i b'a fɔ ko a tɔgɔ yɛrɛ u b'a fɔ cogo di vidéoman wɔw bɛ jumɛn maaw kun yɛrɛ nana a ko ye sa ale kɔni taara ka a to dɔ bolo o kɔni tigi kɔni bilama o tɔ bɛ ka mɛnɛ ka taa fɛ n'a a bɛ a kɛ wagati min na a ko kun b'a a diya la ni masiterikɛ in l'autre légal a bɛ faamu légal dugu ma jɛ ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ légal a n'ale kɔni bɛɛ i yɛlɛla u ka bɔlɔlɔ in kan ko Facebook i b'olu de ye nka ale nana t'o bolo bi bi in na sa komi jamana in kɔnɔ fila fɔ a tɛ maa faa bilen légal kɔni ale ye 100 yɛrɛ fɔ surɔ Bacili min da don a dɔw la ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ cɛ an kana n ka kuma kɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ ye sɔgɔmada n bɛ ka minnu bisigiya nin ye n'i ma fɛn sɔrɔ sɔgɔma kan'u tɔgɔ yɛrɛ fɔ fɔlɔ non maa dɔw yɛrɛ bɛ yen hali n'olu kan ka fɛn k'i ye u t'a k'i ye tɔgɔ fɔ dun de b'a dan kɛnɛmaya i t'a fɔ a lajɛya maa min bala a fɔli la a fɔ non légal kɔni professeur Clément a kɔni taara k'a to légal bolo a kɔni taara kɛnɛ mun kan sa i b'a ye k'a fɔ kuma kɔni dira ma formation citoyenne pour la bonne gouvernance démocratique a taara olu de ka kɛnɛ kan a kɔni nin kumaba in a y'a fɔ yen a bɛ jɔ maa hakili fɛ dɛ professeur Clément a bɛ yen bi a bɛ yen sini wa a ka kɛlɛ a ma ɲinɛ a kɔ kɛlɛ a bɛ kɛla kɛcogo wɛrɛ la sisan maaw bɛna a ye don n'a nataw la professeur Clément tabarikala an ka taa dara awɔ i sɔgɔ Peace FM na e fɔlɔ de b'a mɛn k'a faamu ka tila k'a ɲɛfɔ tɔw ye Cheikh Sidibe IRD section commune 6 a kɔni kɛlen don bi wuli ka jɔ ye kosɛbɛ k'a sababu kɛ dɔwɛrɛ tɛ i b'a ye k'a fɔ maaw de kɔni bɛ ka na cogo min na u bɛ ka na ten commune 6 IRD section ale ɲɛma o tɛ Usumani Sori Samasegu o don i b'ale dɔn Usumani Sori Samasegu ale ni Imam Umar Jara fo ka taa se Madame Soumare ma n b'a jigin Madame Soumare do dɛ IRD olu de tun ye cɛbɔ ye Imam Umar Jara Ligue démocratique pour le changement LDC ale taara o tɔgɔ la Usumani Sori Samasegu ale mun ye IRD commune 6 section a secrétaire général ye ka taa se Madame Soumare ma olu de tun ye cɛbɔw ye yan u to a fɔ ma ko wasadon kalafili tɛmɛlen wasani kasabili tɛmɛlen
u yɛrɛ y'a yira sa kibaruya la k'a fɔ ko manasa kɔni kelen k'a tigɛ k'a tigɛ ko o bɛɛ la sa k'olu tun bɛ ɲɛfɛ ni 700 ye kuma in kun t'o ye dɛ nka i b'a kalama ni kuma kɔni bɔra a dɔ wɛrɛ bɛ bɔ toden do dɛ n'i y'a ta dɔ wɛrɛ bɛ bɔ siga t'o la n'a ma ɲɛ k'a kɛra ten i b'a ye k'a fɔ maa caman de kɔni ye a jigiya communisisi a kɔnɔna na yan nɔ caman ye conseillers ye u kun bɛ kulu wɛrɛw kɔnɔ olu de y'a faamu k'a jigiya ko bi na IRD kɔni tɔn ka a tɔn a tacogo a n'a waɲa a y'olu diya n'a ma ɲɛ ka a y'u diya maaw kɔni sɔrɔla ka olu taama k'a ɲini u fɛ k'u kana IRD la maa minnu taama sa mɛtiri Denba IRD belebele in b'o la fo ka taa se a cɛbangana n'a musobangana wɛrɛ ma ko sigida 6nan o kɔnɔna la yan nɔ i b'a ye k'a fɔ ninnu kɔni kun y'a ɲini k'u bɛ taa IRD la koyi i b'a ye k'a fɔ conseillers don n'a ma ɲɛ ko conseillers don a maa kɔni ka ca se ka ca dɛ maa minnu taara IRD la conseiller minnu taara sigida 6nan kɔnɔna la yan a bɛ dɔ bɔ dɛ dɔw yɛrɛ n'u ka maa bɛɛ taara ɲɔgɔn fɛ IRD la ko ni kuma di a maaw ma a kɛnɛ kan u ye caman fɔ nka an bɛ hakɛto ɲini kɛ maaw fɛ mɛtiri Denba ale kumana fo ka taa se professeur Saliku Sanogo ma ale mun yɛrɛ IRD ɲɛmaa ye bi Saliku Sumayila Sise ale tɛnɛnli kɔfɛ ala ka a dayɔrɔ ka o sumaya yarabi o tɛ o don fo ka taa se Abdramane Jaratɛ ale tɛ jeunesse président ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan maa kura minnu nalen filɛ nin IRD la ko k'a yir'u la k'a fɔ u bɔr'u ka so wa u nana u ka so ko IRD de ye parti ye tɔnden kɔrɔ tɛ yen tɔnden kura o tɛ yen parti sariya a dama ka kɛɲɛ bɛɛ lajɛlen na u ko ten dɛ a dama ka kɛɲɛ bɛɛ lajɛlen a ka kɛ ten dɛ wala an tɛ taa an ka taa dara Cheikh Sidibe gɛlɛya min n'a bɛ Mali kɔnɔ bi a dogolen tɛ maa la dɛ siga t'o la kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don o don Mali k'a ye bi na furancɛ fanga a kɔnɔna la hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ko Covid-19 o kɔni bɛ yen ale kɔni ye fɛn caman a y'o tiɲɛ n'i y'a ta k'a lajɛ hali nanzaraw u ka pankuruba minnu bɛ yen jamana dɔw la miniti kelen o miniti kelen pankuru dɔ bɛ wuli k'i kunda yɔrɔ dɔ kan nka n'i nana ye k'a fɔ o jamanaw na pankuruw kɔni dalen don u disiw kan o kɛlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya kɔni a bɛ ka na dɔɔni a bɛ ka na dɔɔni nka anw fɛ yan ba Maliba o kɔnɔna la an ta kɔni kɛra sururu de o sururu de dɔrɔ ye suko ni dugusɛjɛ buru kala 40 o taar'i yɛrɛ sɔrɔ 60 la a ma kɛ ten sogo o kilo 40 o farala o kan tulu o tun ye 160 ye o taar'i yɛrɛ sɔrɔ 200 la sukoro k'o tun ye 100 ye kunnafoni di sɛbɛn le point a b'ale de kɔnɔ dɛ ne ka kuma tɛ dɔw kana fɔ k'a bɛ yan fɛ nin da in na Mali sugu ko ala de b'a ɲɛdɔn an ka fɔ tan dɛ kunnafoni di sɛbɛn le point a b'o de kɔnɔ dɛ Cheikh Sidibe n'an taara ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ ko sukoro kilo o tun bɛ 100 la bi na o yɔrɔ dɔw la o bɛ 130 la 120 o bɛɛ lajɛlen b'a la i b'a ye k'a fɔ farini bɔrɔ o tun bɛ 2000 la o taar'i yɛrɛ sɔrɔ 3000 la bi na nɔnɔ dɔw bɛ yen k'o karitɔ o tun ye 5000 ye Cheikh Sidibe k'o taar'i yɛrɛ sɔrɔ 7000 la awɔ a fɔ an na bɔ ɲinanda in na ko DNCC n'o fɔra u bɛ maa hakili jigin joona
direction nationale du commerce et de la concurrence et de la consommation ale ɲɛma bɛɛ k'a fɔ k'a bɛ maa hakili jigin ale la koyi ale na a ka cakɛlaw ko yala ko mun de bɛ yen n'u kɛlen don k'u da di nin ko in kan. olu yɛrɛ u tɛ ka ye bilen yɛrɛ. a kɔni bɔra jabaranin na don o ne yɛrɛ y'a ye n yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni nin kɔni bɛ ka kuma de nka kuma kisɛ tɛ jaba la. a kɔni bila ne ta parce que tiɲɛ yɛrɛ la maa dɔw bɛ kuma yan n'i y'u lajɛ k'u ka fɔtɔ lajɛ dɔrɔn ni kuma yɛrɛ bɛ fɔ foyi tɛ jigin i kɔnɔ dɔrɔn k'i kun biri. ne ko société civile yɛrɛ bɛ mun nin ko in bɛɛ la. ko association des consommateurs o tɛ yan. o bɛ yen. ne dabali kɔni banna an balaka dɔ kɔni bɛ yen ale ye kunnafoni dila ye ale kɔni ye musolakaw wele kalabankura ale sugu la olu kɔni u ka taama kɛ u ka nisɔngoya ka a jira k'a jira k'a fɔ i ye maa minnu tɔgɔ fɔ ne kun tɛ ne kun t'olu tɔgɔ yɛrɛ fɔ sabula kulu dɔw bɛ Mali kɔnɔ yan olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ de b'olu la maa mugu kɛlen maa foroko kɔnɔ o bila o tɛ maa ko mako o ɲɛ o t'o ɲɛ dɛ o don n'a ma ɲɛ ko o bɛ ten ne bɛ dɔw bila o minɛn kɔnɔ. DNCC a ɲɛma tɛ Bukadari Dunbiya o don ale de don dɛ ale de don bi bi in na ko denbayatigiw kɔni kɛlen don k'u sigi k'u ɲɛ jɔ a n'a ka baarakɛlaw la sabula nin ko in a mɛnna fo ka taa fɔ a to ten hali n'a y'a sɔrɔ premier ministre ale taara mun kɛ ko plan d'action du gouvernement ale taara o yirali min kɛ CNT ɲɛkɔrɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko baaraw ko olu bɛ ka kɛ a kan nka nin bɛɛ la se ko mun bɛ maa jɔrɔ dɛ belebele mun bɛ nalen n'o ye silamɛw olu ka kalo belebele in sunkalo tɛ o don k'an tɔ ko de man jan o de bɛ ka maaw jɔrɔ sunkalo sera dɛ n'a ma ɲɛ ko sunkalo ko a sera n'a ma ɲɛ sunkalo ko bi tan buru o ka gɛlɛ tulu o ka gɛlɛ sogo o ka gɛlɛ ni kuma jari da a fɔ ko da dumuni yɛrɛ de gɛlɛyara Mali kɔnɔ yan transition na a kɔni ko filɛ nin ye hali n'a y'a sɔrɔ a turu bɛ fɛ ka ta ka da Covid-19 kun o b'a la dɛ nka ko ɲɛmaaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la subvention olu ma jɔ dɛ ni subvention ma nɔ la jamana kɔnɔden ka lafiya subvention ma jɔ subvention ma jɔ dɛ a ma jɔ dɛ ni mun jɔra ni mun ta jɔra ka bɔ k'a fɔ k'i ta jɔra yan ne kɔni m'a mɛn bon dun bɛ ka na ni fɛn gɛlɛyabaw ye ko Covid sogo kɔni misi bɛ bɔ an fɛ yan sagaw bɛ an fɛ yan dɔw yɛrɛ ɲuman Ivoire sogo da ka nɔgɔn ni Mali ta ye an kɔni ni farine don an bɛ se k'a fɔ k'o bɛ importer a kuma kɔni kabakoya bɛ ne buru gɛlɛya an bɛ se k'o fɔ ka Ivoire sogo nɔgɔya ni Mali ta ye Alahu akibaru ni ɲɛmaaw n'u m'a lajɛ de nin tɛ ko ye dɛ dumuni o de ka gɛlɛn ni diɲɛ fɛn bɛɛ o de la dɔw ko c'est la première démocratie c'est le premier droit de l'homme c'est de manger dormir la nourriture c'est la première liberté aussi o tɛ n'o t'i bolo foyi man ɲi an t'a gɛlɛya ko ye an bɛ nɛgɛjuru labila maaw ka u hakilinaw fɔ bonya ani karama o kɔnɔna la 20 20 18 65 Allô? Mon petit bonjour. Nyamida. I Traoré. O jamu yan. I ka cɛkɔrɔba ka jamu. Ka foli bɛ yen. Foli diyara n ye. Ka foli bɛ Sɛki ye kosɛbɛ. A tulo b'i la. An tɛ se ka sɔrɔ bila ka cɛsiri la. Ka Imam Bugula fo. Ka minnu kana se biye siribe ni tɔw bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka jamana kisi. Yarabi. Ala ka n'a nimisa i bɛ yan nɔfɛ. Amin yarab. E bɛ se ka min fɔ. Sugu gɛlɛya ko la. Ko mana kɛ cogo cogo. ICC o. Association de consommateurs o. An bɛɛ bɛ jamana in de kɔnɔ. An bɛɛ b'a kɔnɔ. Jamana ni gɛlɛya mana du minɛ cogo cogo. Dutigi de o ye premier responsable ye. Ale de bɛ wuli k'i jɔ. Gɛlɛya in bɛ bɔ yen cogo min na. Bon gɛlɛya min b'an kan bi. Association o. Direction o. Jamana de kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la fɔlɔ le premier
ni ninnu ma se k'u ka baara kɛ parce que hali ninnu mana wuli ninnu bɛ wuli ka ɲɛfɔ jamana in de ɲɛna ko min bɛ ka kɛ anw na olu de b'a lajɛ bi min bɛ est ce que nin bɛ ne ka jamana kɔnɔdenw arranger fɛn bɛɛ bɛ ka yɛlɛ olu place ye mun de ye an b'a ye nin ɲɔgɔnna c'est pas la première fois ko ninnu bɛ kɛ jamanaw kɔnɔ buru gɛlɛyara sogo gɛlɛyara régime passé o la an y'a ye olu procédera cogo min na maintenant pourquoi ne pas tirer les leçons de ces choses là ka o ɲɔgɔnna kɛ pour que ka nin bali a filɛ nin ye parce que an bɛ ka taa yɔrɔ min na ni sunkalo nana se o ka tila ka fana parce que Mali commerçant fana filɛ nin ye jogoba dɔ bɛ Mali commerçant na o ye mun ye ni wagati min sera ni mɔgɔ b'o fɛn na olu ka o fɛn gɛlɛya hali n'a sɔrɔ ni gɛlɛya tɛ o dɔnnen don Mali kɔnɔ bɛɛ fɛ ka na se ko nin bɛ ka kɔrɔ ka se sunkalo ma n b'a dɔn a bɛna kɛ fɛn vraiment a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ ni autorité ma wuli k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i n'a fɔ salon o y'a kɛ cogo min na ka numéro vert bila boutique daw la a ye nin numéro wuli en cas de cas ni gɛlɛya bɛ yen olu ye ko ye minnu kun ka ɲi u ko o procédures ta u k'olu kɛ an ka taa sinon ça ne marchera pas comme ça mɔgɔw tɛna se ka sun ka sababuya kɛ commerçant ye hali ni gɛlɛya bɛ yen cogo o cogo jamana fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka subvention dɔ d'u ma k'u b'a structurer cogo min na u k'a structurer ten ka numéro bila en place pour qu'on puisse appeler en cas ni o fɛn nin ka gɛlɛn ani maa ɲini fɛ komi sini ye raspa sini ka procès jamana u k'a kɛ cogo bɛɛ la u ka mɔgɔw bila u ka hakɛ kɔnɔ kiri ka kɛ d'une manière équitable parce que jamana si tɛ jɔ ni kiri tilennen tɛ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ mɔgɔ kan ni kiri tɛ yen gɛlɛya o bari hali i bɛ taa centre ninnu na gɛlɛya caman bɛ yen ni kiriw sen bɔ a la a tɔ bɛ dɔgɔya quoi u ka jugement kɛ ka jotigi ka jo d'a ma ka jalakitigi ka jalaki d'a ma ka foli b'aw ye kosɛbɛ merci 20 20 18 65 20 20 18 65 n ka musokɔrɔba an min fɔ ma an bɛ foli di a ma k'a ni sɔgɔma Allô? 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 20 20 18 65 20 20 18 65 Allô? Allô, an sɔgɔma Jamila. N b'a ni sɔgɔma. Somɔgɔw. Baasi foyi t'u la. Madame Jara Maimuna Tarawele don. An tulo b'i la. Ne ta ye foli le. Allah. Dara ale yɛrɛ taara. Sajan Jara an b'a fo k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'a dɔgɔkɛ fo fo Abijan Janginɛ Jara an bɛ foli d'u ma. Allô? Allô, bonjour. La. Baasi tɛ. Baasi foyi tɛ yen. Ayi laatɛ. I tɔgɔ ni jamu? Diko ɲɔgɔnkɔrɔ. Frère Diko. Voilà. Baasi tɛ yen. Allah baasi foyi tɛ alhamdulilayi. Aba. B'i fo. Foli diyara n ye. Ka Masi fo. Masi tulo b'i la. Ka Bubula fo. Ka Benge fo. A tulo b'i la. Ala k'an tɛgɛ hɛrɛ la. Yarabi. An ta ye foli de y'a mɛn. Allô? Oui, allô, Daniel. Ouais. Ni sɔgɔma. N b'a ni sɔgɔma. Usman Dambele don ka bɔ Sumanko. Usman i Dambele. Dangane b'a dɔn min kɛlen bɛ ka ne kamana fili la. O ye jumɛn dɛ? N'a fɔra jamana bɛ nin cogo la bi Isa Kɔjini bɛ yala la u kupu da la jamana bɛ dingɛ kɔnɔ a tɛ ka jɔyɔrɔ la ko nin ko cɛla nin ko in kɛlen don ka ne kamana gan dɛ. Bɛɛ n'i ka faamu don ani bɛɛ n'i ka jɔyɔrɔ. Sɔrɔsiw kɔni nin cogo in na tantɔ.
a yala nin cogoya in na tan i mɔgɔ foyi tɛ jamana la a campagne kuma ma se fɔlɔ dɛ jamana bɛ dingɛ kɔnɔ dɛ a ka sabali dɔɔni a ka dɔn k'a fɔ ko mali ko don mɔgɔ ko tɛ mali sɔrɔsiw bɛ an bɛɛ de kama ne yɛrɛ fa ye sɔrɔsi ye ne yɛrɛ ye sɔrɔsi ye e yɛrɛ sɔrɔsi jamana tɛ mara nin cogo la tan dɛ a n'a y'an ka constitution mɛn tiɲɛ la a ka d'an ye a ka fara u ka k'u dɛmɛ k'an bɔ dingɛ kɔnɔ fɔlɔ a ka sɔrɔ ka taa fufu ni fɛnw da kasi min tɔgɔ la o ka d'an ye mais nin cogo in na tan u k'u ɲɛsin gɛlɛyaw ma fɔlɔ mali ka gɛlɛn bi dɛ o don sɔrɔsi minnu ni bi ne filɛ nin ye i bɔra ka min fɔ tan an bɛ dugawu kɛ bi ala ka hinɛ u la yarabi jamana in ka gɛlɛn bi dɛ balo tɛ se ka sa foyi tɛ se ka kɛ yɛlɛma foyi mana fɔlɔ e bɛ kufu da de la o wagati kelen na ko ye mali ko ye donc ala k'an dɛmɛ yarabi n ka foli b'i ye foli diyara ye an bɛ foli di an ka finitigi minnu bɛ Sokura an b'u fo kosɛbɛ u ka wulikajɔ la ka mali finitigi bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn de bɛ yen k'u kɔ dalen don jugu kɔ la bi an bɛ foli k'u ye ka dugawu k'u ye 20 20 18 65 20 20 18 65 allo allo an sɔgɔma nba somɔgɔ jɛ baasi foyi t'u la i tɔgɔ ni jamu k'an ne tun bɛ ka intervenir a ka kuma la a ka ko la i tɔgɔ ne tɔgɔ ye Salif Konate an tulo b'i la parce que n b'i fo ka Mati fo ka Umaru Mariko fo ne tun bɛ fɛ ka aw yɛrɛ ɲininka parce que i b'a dɔn surɔ ne tun bɛ fɛ ka don Bacili ka émission na k'a ɲininka sur la n ma se k'a lasɔrɔ quoi parce que M5 mɔgɔw b'a fɔ tuma caman Diko y'an janfa Diko ye cunna ye Diko ye panna ye mais ne b'u ɲininka yala don min na Diko b'a ka taa misiri kɔnɔ a ma fɔ M5 yɛrɛ mɔgɔw ɲɛnɛ fɛn sanfɛ a boulevard sanfɛ a mais est ce que olu tun man ka se k'a fɔ Diko ɲɛnɛ a don k'a fɔ ko ko Diko kana taa ko Diko ka to ko baara in ma ban fɔlɔ a bon ni o kɛra sisan bi aw nana ye ko ma taa k'aw sago y'aw ko Diko y'aw janfa mais mun na aw tun ma se ka taa Diko fɛ mun Diko ka kuma ka ɲɔgɔn la faamu bon o bi fɛnɛ a Kasum Tabo y'a fɔ yan ko ka Bacili to o to yen sa o yɔrɔ to yen sa o yɔrɔ to yen i ye mun fɔ an ka taa n'o ye o bɛ faamu mais ne bɛ fɛ de k'a fɔ Mati ɲɛna n'a sɔrɔ ni Mati bɛ se ka Bacili lasɔrɔ Bacili k'o jaabi fɔ an ɲɛna quoi k'a y'a jaabi sɔrɔ parce que o bɛ jaba mɔgɔw arranger ka tɛmɛ Diko y'an janfa Diko y'an janfa kan ou bien k'a y'a jaabi sɔrɔ voilà donc ne tun bɛ fɛ k'a fɔ Mati ɲɛna a ka Bacili ɲininka a fɔra ko 10 millions fana dira a ma yala o ko bɛ tribunal tɛ sa a kana kɛ procès ye an kana kɛ procès ye 20 20 18 65 20 20 18 65 sa bɛ dugu ma sen bɛ dugu ma o tɛ kisi ɲɔgɔn ma don n'a nataw la Bacili a bɛ na allo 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 an sɔgɔma 20 20 18 65 20 20 18 65 allo nba ni sɔgɔma baasi foyi t'u la Musa Mayiga Jikɔrɔni Para i Mayiga an b'i fɔ foli diyara n ye ka Mati fɔ a tulo b'i la ka radio baarakɛla bɛɛ lajɛlen u bɛɛ tulo b'i la bi na jamana ɲɛmaa ni nana jamana mara ne ye ni jamanadenw ma sigi ka kuma i bɛ fu de la sɛdasiw bɛ jamana bɛ sɛdasiw de bolo sɛdasiw ni jamanadenw tɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ u ni jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛ kuma u ni mɔgɔ mun y'a marifa ta jamana kama ka jamanadenw fa u sigira ka kuma u ni jɔn de kumana Mali kɔnɔ yan jamanaden ɲumanw bɛ yen u ni mɔgɔ si ma kuma jamana jugu minnu y'a jamana ci olu de kumana u ni mɔgɔ si ma kuma jamana ko la i y'a mɛn dɔ y'a ɲininkali kɛ Bacili
diko ka ko nyini gali bugula ya kalo aya ka jabi ko mugo musababu ya ani diko ne yire nyogonna mun ba ani diko ci ale ya ci diko fe ka fo aka fo diko yi amakanga do misir ko do folo parce que kelema ba parce que ya fo nyini gali kera ra jabi ndifo Polija 20 20 18 65 20 20 18 65. Allô Mban Sogoma Mba Allô Allô An Sogoma Jangina Somogo Sidibe Mba Jangina na foli bi Foli jaraye na foli ba radio la même ka bela jele be klobila palma ke foli travesh Cheikh Sidibe ka maso ka radio nyama ko ka bugula fo amba ka mba dugula ko ka foli fina jaranye anga tukor ba fo sente ko no nana kasi ka Dauda fo ka Samake fo ani ka anga docteur fo Jangine ne ba fe ka nyini loko yada gali Jangine parce que Jangine ne ma fam France mana wuli ko anta singa ko yada gali yada be ka anga mo so be France bolo ka yada kali ka bara na be ka bara ba France to ke France ko ani yade parce que du sukati re anga mali marabaga munu fe fara ya kali mi frenke et que marabaga nu re frenke ko kadama parce que muna dagene be do mangame tani yada gali ko amesi ka kuma marabaga kilo ko munu fe marala ko ko anga to ke ka kuma ako jagwa te ko fo ani yali ni kufa re ka kuma ko jagwa to e kani mawo be kuma ni jagwa ta kufa ni yada gali ke kuma o kana ke jagwa sa Jangine mais ay ke ni bo ni ngoni be na ko bali ko no kan ke jagwa ko ti kume di kuntigi quoi wa ni kunta di ko Jangine ke joyen sidani kuntigi goni o donne no de kuntigi yari ni kufa de ni kuntigi yari ni kufa Jangine mais mali mara ko ni be to ko ni bolo bi da me do bina ko bi mu ne be ko ni tena na ka mara ko ta ka di mo do ma Jangine mais mali mara mo de ka mali do ka la fia de ni wa de ko ka France ko ko ami ga a kan go de ni avlane kami wa Jangine mi ben dabara ba ye kuma da bo so bara ye kere fo fa be ka feme ma ku na mo ga tida para ko kuma ara ko kuma be se ka men wa masike avion na kuma bo anga to na wa ti o be akonu kuma vlene de papa ko do vlene ko be kana ko do na wa to mi amwara ko kuma be na be kada buga amwara ko kuma Jangine ka bo kuma la même ko ya ni se munu drama anga se wolu kono tapi fanga se ti ko bolo fanga M5 mo ko bolo to ko ba fanga so mo ko bo fanga ba wulu bolo mais wakati be di M5 ko chebeta mais ko wolu e se wolu e na ku to nyona ta anga ti ko M5 mo ko ta wolu ya adam na nyoma ba wulu be ko bolo mais kali ga be fanga be di bolo avlane de fanga be M5 mo ko bolo la bu ba fanga to mun bolo wakati mina wuli M5 mo ko to sa
Aji bura fanga bula ayi ku ka fanga boy bulu fanga to bulu fanga be bulu bula ke bulu ma ni ab siye dama siye bulu na foto ni ka sa repondo ka ni ka ministre ko ka sa ka do kuma ga ni ku la sika ka sama ga ke ala ka klere dama jangi Sidibe Allo Assalamu alaikum Wa alaikum salam Jangina korbashi tila Sidibe Sidibe do ka watal ko belebele ni sogoma rabbi sogoma belebele mbi fo foli jarain la ka shidima ya rabbi ne mas fo kala ka shidima suma akulo bila Umar Barko mba fo ka bugula fo nan dogoni vie Sidibe min bora kuma na samba fo ala ka denda ma deni be jamana inta ya rabbi ala kira kanu kama sallallahu alaihi wasallam mi ala ka barka do mali so rasula mi ngambe so rasul nyimo do made so rasul jenyimo ala ka barka dula ko ne ku ma ku kana pressé la victoire viendra billahi men kaliye la victoire viendra mali so rasul be gagner tout man ala bi kuma ka yere so so aflani ni hakke mele ngo kona mabere kene so sa digi day deneo ay sabare na ma sabar me ala be na ka tieng ko tieng be di mali sorasuma ko nga do wuye ala ka barka do din mawla ala ka barka dula ko ñu kalfa alama ko kana pressé ko victoire be nana ñu be minni o ba soro ala kulo be na ko be minni o ba soro ala yere kulo be ne la o be ñu be minni de mali ko la billahi ta'allahi jangino basra ala kime me duwo do ke ya rabbi mali sarasu ñu kalfa alama ñu be fe ko yoron no fo jangina ala ki bono mi ka barala ya rabbi ala kira kanu kama sallallahu alaihi wasallam wa salim allo la jangina Jean de Gaulle national la la foli jara ka madame fo akulo bila ja bora na furumuso amur musa oyi logoni nyuma Umar Mariko na furumuso nyuma fanta ba ufo ko wala nyumando katangara godisi fo daga wuli televiye siribe Mohamed de siribe talko abora kumala c'est kumaiga catalan ani le résistant befo ante inami fomba fo ko la battante ani kumba c'est-à-dire comment bien min fo quoi de ko ituna yo janaba e daga sisiyo ante menani bela de ko ituni mawe de ko ma warma dama ko minu be kanga million kile ni wa kemeta bi kuma te folo luyo de min fo Bacili kwa ma de chiama jangina muna bacili ramata munde la upema faranyo konga kata awo de fone yo kale filila le ka filime muna uma faranyo konga kata fo karamo ko segi aba fo boulevard la tuma ma micro ta karamo ko mason sadi ko informune ndo kwa ne ka debate jangina nyame ko santé mo ko beta grève la 18 ka damne na ya kuma voda mais autrement on va que tu godide ya kuma fo on va que tu godide bon million kleni wa keme be dila doma do be kanga million juli ta million ka priming besera ka doma c'est-à-dire fama were de magote malla wallahi am sikato ni nyeni ngono chugodi dai ni ken ko mai ni nana o fana ba nyogon ke be munu na yo ko dro do be fara la buruka do be fara wa sogoka ibe kana ka gouvernement be ayu kelea na ni fon tun yela la na pebe na ka dobo fon anyo to mo were de la le lu re tabe kanga dum tabara le tanso jangile ko alcool tu bolo fi arni mi ka mo ko be opere fi re ka gansa ganjala me utma mundi bi le na kene be jamana la o jamana jolen me kene ateron ka sonsori gen sonsori fana oren otma mundi be ninka bu hakima mu santé tleta usika ke jamana kono jugu akajuguna ibe ka talanye kalo kelenge ulu fama ba ka damne wa chaka juguna no fen kanga sulumando ube ka fen kai o ka ke santé parce que jangine ni kanati
ni ame men biri ka selega meta commerce la ka kana de koy o de fantan dum dama ni no aka bo haklima nim se ka ke chukudi kangelente koy parce que ni jime kante manga mesa yere fila be kumala me munde la utise ka koy bara milu yerete bara nyana mala ube kanga warbauta warbe kanga dito pen na semasi ngoma ute bara yere la 1 million 2 million 3 million passeport bubulo jamana be kanga hotel sarawi kuma te fola le fo milu senu data la kon vie ya ko tugo milu senta la baka be kelo yude ninka bo hakile bo jamana be tugo hakebe yoro alati jangile mi be abaga jamana imbasi la Burama Fofana Falaje. Awo Burama Fofana Falaje. Jangine. Jamana in ko tɔ. Vraiment a bɛ mɔgɔ kamana gan. I tɔgɔ di? N'i ye jate minɛ. Balo gɛlɛyala. N'a fɔra ko dɔgɔtɔrɔw fana ka taa grève la. An b'o fɔ cogo di sisan? Min profite ka Mohamed Ali Bachili fo kosɛbɛ k'a tanu. Parce que surɔ mɔgɔ donna ka question d'a ma. A y'a bɛɛ jaabi. Wallahi an b'a dɔn question ti dugukolo kan n'i y'a fɔ ale ye k'a b'a fɔ an ka tɛmɛ a kan. A b'a jaabi parce que an b'a dɔn mɔgɔ jɛlen don. Ni mɔgɔ min ma nimisiwasa sɔrɔ a ka jaabiw la. A ka so dogolen tɛ koyi. I bɛ se ka taa a ka so. A ka da tugulen ti mɔgɔ ye. N'i taara ɲininkali min b'i bolo i b'o k'a la. N'a ma jaabi sɔrɔ ka f'i ye. I bɛ sɔrɔ ka na i b'o fɔ antenne kan. N'o tɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman in. Walahi an sɔnnen don a ye. I bɛ ka gouvernement na n'i y'a ye a ye gɛlɛya sɔrɔ a ka tiɲɛ fɔ de ye gɛlɛya t'a ma. Mais maliyɛn kunkolo ko ni mɔgɔ min kun bɛ gouvernement i bɛ ka gouvernement kɔrɔ la dɔrɔn fo o si man ɲi. An ye Mohamed Ali Bachili ye ka kuma fɔ Kucala kabi Ala ka Mali da an ma deli ka mɔgɔ ye gouvernement kɔnɔ o kuma modèle fɔ gouvernement ma an ma deli k'a ye. An si ma janfa dɛ mais an ma deli ka mɔgɔ ye gouvernement kɔnɔ ka kuma gɛlɛn fɔ gouvernement ma ni Mohamed Ali Bachili tɛ. Fofana. Wa hali bi a b'o wulibaliw de fɔ. Fofana. Ala ka tile hɛrɛ. Jarabi. Allô? An sɔgɔma. Ça va? Baasi foyi tɛ yen, tɔgɔ ni jamu.